Mali, Burkina, Niger, AES jamanaw olu ni Faransi u ni Algérie u ni Maroc fala babu jumɛn bɛ olu kunga ni waati na cɛncɛn fuga jamanaw n'o ye Mali, Burkina, Niger ye an bɛ se k'a fɔ bi olu kumakan kɛra kelen ye ka ɲɛsin République démocratique Sahara ma sabula Mali n'o y'a sɔrɔ ale kɔni kun bɛ ka jamana in lakodɔn hali bi tɔ fila kɔni n'o ye Niger ni Burkina ye olu kun bannen don nin ko in ma juma tɛmɛnen avril kalo tile 10 san 2026 o kɛra o dɔgɔduman ye bolodi sɛbɛn fɛ senfɛ min kɛra kunnafoni ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna yan Nasser Bourita Marokukaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ani anw yɛrɛ ta n'o ye Ablaye Diop ye Fala ye olu ye barosigi kɛ ka kuma dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye hakilina in maa ma falenw ani kɔlɔsilikɛla minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a ma maaw dabali b'a Fala ye nka Mali a jɔyɔrɔ kama a bonya kama Mali kelen in ale de y'a to ni farafinna ka kelenya tɔn b'a Fala ye n'a tun ye Saharawi lakodɔn a senfɛ Maroc y'i senbɔ pewu k'i bolo fila da sen kan ka bɔ Union Africaine na k'a ka baaraw jɔ yen o Maroc kelen Fala ye a ka lasigiden mun tun b'an fɛ a y'o fana wele ka conseil affaire to yan Maroc kelen funun kɛra cogo cogo ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye a ma sɔn ka kɛ dilekibɔ ye k'i firi Mali kan koyi a ye ko kɛ ni fɛɛrɛ ye o Maroc kelen bi Mali y'a yira sa ka bɔ k'o kuntilenna o ka hakilina ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka taabolo ye ko a bɛ tugu o kɔ o baaraw ka se ka kɛ faamuya bɛ ko in na sabula n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ Fala ye jamana minnu bɛ bi n'olu bɛ k'a fɔ ko Sahara lakodɔnni ko ta nasira fɛ o de ka ca ni minnu bɛ bi n'olu bannen don ko in ma koyi tiɲɛ don Algérie n'a kɔladenw u caman u ye nin wulikajɔ in laɲini kɛ nka bi bi in na jɔrɔna tun bɛ maaw la min na Fala ye o ye k'a fɔ Mali filɛ nin min kɛ nin k'i bolo mɔnɔbɔ Maroc nɔfɛ ko yala k'o tɛna kɛ degun ye wa degun jumɛn don ko ka ɲɛsin Algérie ma maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye cɛncɛnfuga jamana tɔw ye olu bɛ nin ko in na a mɛnna k'a daminɛ Burkinakaw fɛ yen jamanakuntigi caman minnu tɛmɛna olu tile kelen da kelen olu ma sɔn fiyewu Saharawi ninnu ye Niger fana bɛ o cogo kelen na Mali de la yan sa anw de kun ko ayi ko min ye nin ko in ye anw ni Algérie ka di ani Algérie ta kun ye diya da ye Fala ye min ye su tan fara tile tan fara an bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo nka a nana ye k'a fɔ anw ka degun a jubaju ye Algérie ye kɔsa in na san 2024 an nana ye k'a fɔ dasiri min dara an ka tɛnsa watɛnikaw fɛ Fala ye a ma dogo maa la dɛ maa minnu y'a baara kɛ bolo ja yer'u la nka ka kɔn bi ɲɛ Mali wolomasiri taba tun ye ŋamu da kabini kumajan san 2011 san k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ n'u bɔlen filɛ nin ye Libikaw fɛ Fala ye k'u taara u ni lakuwa kosɛbɛ polisariokaw fɛ yen ka sɔrɔ k'u kunna anw ka jamana kan bi bi in na mun bɛ ka fɔ Mali ko ale ka kelenya a ka yɛrɛma hɔrɔnya bamanansuwani jugawale kɛlɛli maa mun b'olu yari ka Fala ye n'o bɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ cogo di ɲininkali bɛ yen o de la bi bɛɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ye sira min ta o de sira ɲɔgɔn tɛ wa o de sira ye sira min ka fisa Malidenw yɛrɛ tɛ dɛ a ka fisa min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma Fala ye sabula n'i ye Mali ni Maroc ta k'a lajɛ Fala ye i bolo kuru Maroc masakɛ min filɛ fanga la nin ye n'o ye Mohamed Sise Fala ye a mamuso ye Tumutuka ye Maroc a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka dɔnniya min ɲini fo k'a dɔnkala kari k'o sɔrɔ a fɔ Tumutu Fala ye ko caman bɛ yen bi an tɛna n'an da don o la sabula min ye Maroc ni Mali ye Fala ye ni tun ye Segu ye u tun bɛna hiji kɛ yan han sabula olu fana ye kira bɔnsɔn directiw ye han minnu bɛ fanga la Maroc awɔ nka jamana min y'u sɛgɛn o ye Espagne de ye Espagne yɛrɛ waati min a b'a ka donkan sigi la ni diɲɛ kun ka d'a la a ye jamana caman terekɛrɛ Fala ye bi de ɲɛ bɛ Espagne ni na ka na Espagne ni lajɛ ta dɛ Fala ye a y'a tile kɛ diɲɛ kɔnɔ koyi se caman de tun b'u ye ala anw yɛrɛ ka tariku caman bɛ yen bi a bɛ Espagnol kan na n'i taara Tumutu n'i ye manuscrits la i b'a dɔn o la sa waleya min kɛlen filɛ nin ye juma tɛmɛnen k'a bɛ fɔ nin de ma ko tare nka Fala k'an kan k'an kɔlɔsi mun na n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw bɛnnen don kelen na k'a yira k'a fɔ ko min ye Sahara ko ye k'u t'o la
Maroc ko la fongo ɲɔgɔn Algérie ko la fongo ɲɔgɔn bɛ de falai kada munga février kalo tɛmɛnen tile 15 na tile 16 min ye Niger jamanakuntigi ye général d'armée Abdurahmane Chani ale ye tile 2 taama kɛ ka taa min ye Algérikaw fɛ yen taama in senfɛ falai ale ka tile 2nan o bɛnna Faransikaw ka jamana kɔnɔna lakana jamana ministre n'o ye Laurent Nunez ye o nali ye o maa kofɔlen ani Tebboune ye ɲɔgɔn ye a nakun tun ye mun ye o y'a sɔrɔ Algérie ni Faransi yɛrɛ k'u furukufurulen don ɲɔgɔn kɔrɔ nka u y'a yira sa k'a fɔ ko taakun tun ye mun ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya taabolo dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamana minnu filɛ nin ye kɔlɔlɔ min bɛ se ka se u ma Algérie fan fɛ ani olu yɛrɛ Faransi fan fɛ u ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa Laurent Nunez ale ni Tebboune ye ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ Tebboune ni Chani kɔni tilara pewu ɲɔgɔn ye la Chani ka visite o kuncɛ don n'o kɛra février kalo tile 16 ye falai o kɛra maa kofɔlen nadon ye Algérie n'o bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma ani Tebboune ka kumaw ye tali kɛ mun na fɔlɔ k'a yira Tebboune na aw filɛ nin ye ka baara dɔ kɛ nin ye min ye gafe sɛbɛnna dɔ bɛ yen aw y'o minɛ k'o bila kaso la falai maa kofɔlen o ye sansal bɔli min ye a y'a lajɛ aw ka fɛɛrɛ sigi a bɛ se ka bila cogo min u y'o bila falai nka min ye bilali ye sa Algérie yɛrɛ sɔnna k'a di Alimanw de ma Alimanw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ maa kofɔlen bilara tile 2 yɛrɛ la a yɛrɛ b'a la k'a bɛna plainte don Algérie jamanakuntigi contre la o a kɛlen don ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni mahɔrɔni ye ko fo ale de ka wuli k'i ɲɛsin o ma Faransi ministre ka taakun kun fɔlɔ ye o ye falai a filanan tun ye mun ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw la o la a ɲinina Algérie fɛ sa fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn b'a bolo a se ye fɛn fɛn ye Algérie a k'o bila sen kan Burkina ale ni Niger u k'olu jaso k'o gɛrɛ u yɛrɛ la u n'olu ka baara kɛ Mali ka bila gɔn kelennabilaya la falai k'a to a yɛrɛ ma pewu min ye Sahara ko ta na sira fɛ fana Faransikaw y'a yira k'a fɔ ko ni Maroc da bɛ file kelen na o la ko ni Ala sɔnna a ma min ye Mali taabolo o sira fɛ ko ɲɛ bɛna sɔrɔ o la nka min bɛ yen n'u fila kɔni y'o faamuya k'o dɔn o kɔrɔ de ye ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye n'o ye AES ye ko n'u m'u farati n'a kɔra ka sigi a bɛ kɛ degun ye olu Faransi ma wa a bɛ kɛ degun ye min ye Algérie yɛrɛ ma o la sa a ɲinina Algérie fɛ ale ka fɛɛrɛ sigi sen kan Niger ni Burkina k'olu sɔ gɛrɛ a yɛrɛ la ka fɛɛrɛ bɛɛ labila sigi sen kan yaasa baara min bɛ se ka to sa Mali bɛ to a kelen na o wulikajɔ de senfɛ fana a yirala k'a fɔ ko kelen sira fana ka ye tuguni min ye Faransi ye ale y'a ka jujukɔrɔjɛw daminɛ tuguni nka ko in fɛɛrɛ min bɛ Faransi bolo falai a fɛɛrɛ k'i ladimi k'a sɔrɔ i m'a dɔn ko ale don nka a bɛ taa tɔnɔ ta ɲɛfɛ e sigilen don e ni maa dɔw bɛ baara kɛ i ni maa dɔw jɛlen don olu bɛ fujinɛ ka da i kan a bɛ kɛ yen na ko maa minnu don i ɲɛ bɛ minnu na i kɔrɔ olu tɛ dɛ a laɲini kɛkun ye min ye u bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ cogo min Faransi kɔni ka lajɛ in senfɛ n'o ye Laurent Nunez ye a ye min fɔ Tebboune ye o de ye k'a fɔ Tebboune k'a dɔn k'a fɔ n'u ni Faransi b'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ta ye a ɲagama ye ko in na AES jamanaw min ye maa 70,000 o b'u bolo u bɛ dugukolo 2 ɲɔgɔn ko kilomètre carré kan min ye sɔrɔw ye u b'u fɛ yen n'u kalawula ɲɔgɔn na ka sigi sen kan ka taa kɛ fanga ye Algérie ale worodugu yan fan fɛ falai ko Algérie k'i sigi ni dimi ye don nataw la dɛ Faransi kɔni bɛ ka Algérie su Algérie fana bɛ ka wulikajɔ kɛ o la sa AES jamanaw olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na kɔsa in na ni maa min ye Burkina jamanakuntigi ka kuma jateminɛ a ko fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan u bɛ ka olu labɛn yaasa u ka kuntilennaw n'u ka taabolo bɛ se ka kɛ kelen cogo min AES jamana sabaw u kɔni y'a yira sa k'a fɔ bi min ye Sahara ko ye o banna u fan fɛ sabula Mali ale sɔnna ka na tɔw ka sira fɛ nka o bɛɛ la Algérie fana bɛ wulikajɔ la ka hakilinaw di ka kow da yira Burkina ni Niger la min ye Burkina Niger fana olu dun b'a dɔn k'a fɔ k'u ni Maroc fana ka di degun t'u ni Maroc cɛ kɔlɔlɔ t'u ni Maroc cɛ u ni Maroc bɛna se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o bɛɛ la Algérie bɛ k'a ɲini ka fɛnw yir'u la min b'o u la nata ka tugu ale kɔ ko nin kɔfila jɛgɛya bɛna laban wa a bɛna to sen na wa ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in na nka jamana bɛɛ lajɛlen falai diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli ka nafa de kɔ dɛ o la sa AES ɲɛmaw basigi ni jateminɛ ani hakili jagabɔ o kan ka kɛ u ta ye an ye kibaruya laban min sɔrɔ falai ka kɛ ni nin ko in ye ko ni Ala sɔnna a ma don nataw la
AES ɲɛmaw u bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Alizeri ko kungun n'a ɲɛɲɛ k'a da yira ɲɔgɔn na u taabolo bɛ kɛ min ye a la u ka o dɔn wa min ye Alizeri yɛrɛ ye fana min y'a la degunmayɔrɔba yɛrɛ ye bi o ye k'a fɔ de musaka min b'a bolo a tɛ arabu jamana bolo han se min b'a ye a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ